no bila. Nata. Chana bit mana di. Nata dugu yala kan. Awo. Yella. Iki ya kintu yerla re. Chano re yara nyan. Odo ngone bota butiki la. Dore nega nimero ta. Tigi nega di lawi. Ude wala wai. Dango ni yeri musuli ma dugu ngono. Kamelo mo be ngama ki hakika. Ni biya kintu yerla dro. Ore ka gele. Nyami. Awo. No. Kambe. Allô? Jonado. Sabi awon ni don sa. Wala, tu form bala bibe. Parce que ne ga anniversaire de vie no ne teru be wele ma ne teru be wele ne wa gato soro far fagare be na bi. Ai odun re yene wele ne masiga to ga ko parce que mena to ga igan muru gorosa. Awonyam. Na warji. Udume jane won. Rugi nyama problem tala. Lafe. Okay, awone yani muri. Ume jane sa. Rugi nyama. Ambe kofe. Dogo. Nene ma kuma folo problème. Gâteau to. Ala kan ni nyeda anniversaire gâteau ba. Ikamalimba ni musuka di. Men gâteau songa bu ku. Ali mite gâteau songa ne bo bu ku. Grand sœur. Ça va? Ça va. Nana. Liggéey ni bito. Tu fana nyine ga tulo odona ne ma ejo am yiga numero dinma. Yi manga cinna no ngo ni mango alla gara numero nane ha. Ni fani biere tele ma liggéey. Siga kanu fosa ay ibe ga banga ne don display ne don sa ha. Ko ma ko karata numero. Grand sœur kana ka tugu. Bijou. Bleu. Ça va? Ça va? Comment tu vas? Quand tu m'as Voilà. Bashitila. Voilà, bashfait. Ok. Don. Vegetam. Ni le gars t'as fait ça arrête. T'as fait moi, on me t'a bu là tu. Ça va? Ça va. Mbe bashfait na. Ne le gars t'as fait. E fera gars t'as fait là. Ah. Wati. Ça va to ça. Angata te do me ofi. Wati ça tu. Est-ce que tu as ali fait hein tu? Angata ali fait. Ali fait. Okay, angata bi boro ya ko ma fere no famara tu. T'as fait famara. Walla akera fama yere dum ça va? C'est d'ailleurs ni comme ni blara zola te. Voilà. Akera fama yere. Voilà, akera clé. Ça va? Ça va. Bijou. Ne rate ka se ka foyi fama cɛ sanama. Togo di ta? Na fɔra n ka cɛ fɔlɔ n'an taara ekɔli la i na i bɛna sɔrɔ mɛ sisan yɛrɛ n ka cɛ i bɔ ekɔli la i bɛna fɛ yen ne yɛrɛ tɛ d'a kan sisan yɛrɛ n'a fɔra anw yɛrɛ bɔra anw fɛ yen k'an bɛna ale fɛ yen anw ka tila ka na sɛsi ta k'an sigi ale kɔnɔ n ka cɛ ka foyi fama ka ko la sisan. Ne kɔni bɛ min dɔn ni ne kelen tari i b'a to n'a nana an b'a ɲininka siɲɛ bari ala nalen filɛ ka taa min ta k'an sigi a ma bɔ
Fan yɛrɛ de teminɛnw ni fɛnw bɛ arranger k'an sigi depuis yen ne yɛrɛ sɔn n'a nana sisan an b'a ɲininka siɲɛ cɛ sinon ne yɛrɛ tɛ ka se ka foyi faamu n'a fɔra an fɛnɛ bɛɛ ye kelen cɛ n'an bɛ an dogo ɲɔgɔn na cɛ o ma nɔgɔ dɛ dɔgɔnɛ ko t'a la komi aw yɛrɛ fila de ye aw bɛɛ ye cɛ ne de ye muso ye cɛw hakilina ni musow ta tɛ kelen ye n'a nana sisan an b'a ɲininka siɲɛ i b'a a ɲininka ni min bɛ yen i bɛ se k'o dɔn fana ma fusa i ma ŋunɛ ye n'a nana an b'a ɲininka Ouais, Bijou. Ouais. L'eau, tu as raconté quoi? Voilà. Ça va? Baasi t'i la. Non, baasi foyi tɛ ala. O tuma e mun na so kɔnɔ i mɛnna ye. Cɛ, n bɛ lamɛnni ka ci dɔ de la. Ok, i b'o. Cɛ i yɛrɛ sanna ma o ma mun de b'i la de? Wala bulon foyi tɛ yen. Ne yɛrɛ tɛ ka se ka foyi faamu i ka kow la sa. Cogo di? Cɛ n'i m'a ɲɛfɔ de n'a fɔra an bɛɛ ye kelen cɛ an kana dogo ɲɔgɔn na sa. E kunnama ni bilama aw cɛ ka jan ɲɔgɔn na fɔ jɛgɛjala ni baji. L'eau, wala foyi tɛ yen. O fɛn min m'a f'i ye o bɛ fɔ waati. Ne ko cɛ bila ko n bɛna fɔ lamɛn an ka bila ka taa village la. Village ɲɛnafin dɔrɔn de bɛ na sinon foyi tɛ yen. O kɔni o ye kuma de ye ale village ɲɛnafin mana k'i la cogo o cogo nin tɛ kɛcogo yɛrɛ de. Ne kɔni ne aw fila ni ɲɔgɔn cɛla la ne data la mɛ nin kɔni tɛ kɛcogo ye. Min bɛ yen i b'o de fɔ siɲɛ kelen tiɲɛ de fɔ an bɛ min faamu village ko tɛ. I yɛrɛ ɲɛfɔ bɛ yen. Non, foyi tɛ yen. Bijou. A kɛra fama yɛrɛ. Wala a kɛra. Kan ɲuman bɛ? Baasi t'i la. Wala baasi t'i la. Ça va? Ça va. Nin dun y'i ta to yen. N bɛ ka na aw de fɛ yen yan kɛ. I ka na an fɛ yan. Awɔ kɛ. O dun diyara ne ye sa. A kɛra fama ye mun de b'e la de? Wala foyi tɛ na bɔ nin waati min na an ka kow de cayalen don kojugu. O ye ko sugu jumɛn ye? Ko jumɛn cayalen don? O bɛ se ka to e ka tunun ta? O man ɲi dɛ. An ka sigi dɔɔni cɛ. An k'an sigi. A ka di kɔni. Baasi tɛ yan. A ka fisa. Yɔrɔ. Wala Bijou. Est-ce que i b'a dɔn nin wagati la. Ne yɛrɛ ka ko de cayalen don. Cogo di ta? Cɛ ne bɛ ka to ka sogo dɔ de kɛ. Kabini ne ka dɔgɔ. Walayi ne ka to ka sogo muso dɔ la a bɛ ka n sɛgɛn kojugu fo ka taa n kɔrɔbaya sisan walayi ne yɛrɛ t'a dɔn sogo in kɔrɔ ye fɛn fɛn de cɛ. Muso. Walayi. Muso sugu jumɛn ne ma se ka muso kelen dɔn. Ayi ne ma se k'a dɔn. O de nali fari faga k'i kɛ tan. Walayi. Non t'inquiète o ka ni fari faga e ma se ka a baro bɔ mɔgɔkɔrɔba dɔ ɲɛna. I b'a dɔn. Ça fait mɔgɔ n'i bɛ ka to ka sogo fɛn dɔw la. Awɔ. Ka to k'a lakali mɔgɔw ɲɛna. Dɔw bɛna kuma dɔw f'i ɲɛna kuma min tɛ tiɲɛ ye quoi. O fana ye tiɲɛ effectivement. O de la ne ma sɔn k'a lakali yɔrɔ caya. Awɔ. Komi e ye ne teri sɛbɛ ye. E ni ne bɛɛ bɛ ekɔliso kelen na. Awɔ. Ne b'a dɔn e ye mɔgɔ kati min ye. O kama de ne y'a ɲɛfɔ e ɲɛna. O diyara ne mɛ o ka ni fari faga sa ye walawala y'a mɛn ni Ala sɔnn'a ma an b'a ɲɛ sɔrɔ dɔɔni dɔɔni. An kun bɛ te min na bi ali ninnu ka da la. Bulon min ka da la. Awɔ sɔgɔmada in na. Aw ni bulon nin ma. Mais ne y'a ye ne ye fɛn dɔ ye a ma ne diyagoya mais ne bɛ fɛ komi an bɛɛ de ye kelen ye e fana bɛ min dɔn an tɔw t'o dɔn ne bɛ fɛ an ka taa an bɛɛ ka sigi ka te min i bɛ fɛn kɔlɔsi quoi o tun ka di ne ye dɛ. Ka taa min? Ka taa ale ninnu fɛ yen bulon an bɛ bulon wele an bɛɛ bɛ taa girin don ou bien o ma ɲi. Non
ne yɛrɛ bi tiɲɛna bi ne nana e de baara cɛ a ne ka bɔ ni teminɛw y'an ka sigi an ka baro O de ka di yan mo problem fosi t'a la an bɛ taa teminɛ ta sisan ka na an bɛ temiya i wala wala sa ninnu tɛ kunbaba i y'a mɛn inshallah an bɛ taa teminɛ ta Ouais, Fatim. Mun ne bɛ yen Mun de kɛra? E fɛ ne ka mun ne fɔ sisan Depuis don min bɔra ne fɛ yen fo sisan ne bɛ k'i wele hali sisan ne bɔtɔ so ne y'i wele appel siɲɛ joli u tɛ k'an ka appel ta mun de bɛ yen? E bɛ ne wele mun de la ne m'a fɛ k'i ka maa kɔnɔ mais o mana kɛ cogo o cogo n ka appel ta e t'a dɔn ne bɛna min fɛ yen ou e kan ka ne ka jaabi de maa kɔnɔ mun de bɛ wele an k'o bɛɛ to yen nɔ sa e yɛrɛ parilen don i bɛ ka taa min? ne ka yɔrɔ taga bɛ ɲɛsira la a bɛ ne ɲɛ sira la kɛ parce que ne bɛ k'i furu de a ka di ne ye ne k'i ka kow sɛgɛsɛgɛ e hakili ma tiɲɛ e min fa b'e la cogo i tantɔ ne yɛrɛ bɛ kan ka taa pɛrɛn e dɔrɔn ka taa su kɔnɔ k'oli la dɛ fɔcogo foyi t'a la n'o tɛ o ye fuba tɛ yen d'accord Orogia mun ne b'i la i sigilen fari fagalen don mun na ne de la an cɛ o kuma dɔ fɔ ɲɛna awɔ n hakili ma e y'a wele fɔ a ɲɛna wala sɔrɔ foto b'a bolo a k'a di awɔ a ye foto di ma o de don wa o tɛ wa foto yɛrɛ bɛ min ɲɛ bɛɛ fara k'a jeni la ne bɛ bɔ nin so in kɔnɔ ne kɛrɛ bɛ jɔ Orozi i bɛ bɔ e bɛ taa min ayi sabali sa kana ŋɔni kungo sugu in fama ne bɔra yen nɔ e bɛ taa min ne kɔni fɛ o t'a susu n na ɲɛma dogo papa ni ɲɛma na kana yɔrɔ yir'u la dɛ n bɛ so in bila pewu n'o de ka di n ɲami i da de kana kasiya min Fatim. Ça va? Kan An fete. A to wori. An tɛ togo la. Ne yɛrɛ tun bɛ fɛ k'e ɲininka ci dɔ de la wa. O ye ci jumɛn? Bon komi don ne tun bɛ ka taa Ali fɛ yen bon ne n'i kunbɛnna u ka da la bon kabini i bɔra yen Awɔ. o kɔfɛ
a falenna ne ɲɛkɔrɔ quoi t'a dɔn fɛn fɛn kɔni bɛ yen e m'a yɛrɛ ɲininka yanni kana ɲininka est-ce que a t'i terikɛ ɲininka bon ne y'a ɲininka mais a ko foyi tɛ yen mais kabini e bɔra yen dɔrɔn confiance bɛɛ falenna aw ka terikɛ ye nkalon ye bon komi an cɛw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka fɛn dɔw dogo ɲɔgɔn na mais a bɛ se ka kɛ a ye dɔ ɲɛfɔ e ye ko in na a ma min ɲɛfɔ ne ye terikɛ t'a yɛrɛ ɲininka ne fɛ i tilen ne i ka tiɲɛ fɔ ne i kana i dogo ne la quoi aw b'a ka terikɛ ye nkalon de ya ne k'i ka taa yɛrɛ ɲininka n'a yɛrɛ ye min f'i ye o de don bɔnna ɲɛ ne ka tɛmɛ dɛ cɛnin fana bɛ ka dimi don ne la bi dɛ